Karamɔgɔ an donna kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Salifu, karamɔgɔ i dansɔgɔ i ni ko. Karamɔgɔ i dansɔgɔ i ni ko. N bɛ fɛ ka foli di Donso den n'a ba ma su in na Énergie TV sanfɛ. An bɛ foli di Donso den ni Donso ba bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ, Burkina, Côte d'Ivoire, Laginɛ, Farafina Donso bɛɛ, k'u bɛɛ ni ko. I dansɔgɔ. K'u bɛɛ dansɔgɔ. I ni ko. Karamɔgɔ Ali Konate yɛrɛ ye jɔn ye? Bon, Ali Konate bɔra Gawusu Konate ra, ka bɔ Ami Jalo la, ka bɔ Mamina Berete ra, ka bɔ Fati Jara la, ka bɔ Babina Konate ra. Ali Konate faw ka ca, a baw ka ca. N'an kan bɛ n'o bɛɛ walawala yan, a bɛna temps caman ta komi télévision so kuma lo. I dansɔgɔ. An bɛ faw bɛɛ fo. I dansɔgɔ. Ba fo. Minnu bɛ balo la ni minnu tɛ balo la. I dansɔgɔ. I ni ko. Karamɔgɔ Ali Konate komi i fana ye donsoba ye Burkina, mais Burkina donsoko la jɔyɔrɔ jɔn b'i la Burkina donsoya kɔnɔ bi? Bon, komi i yɛrɛ y'a fɔ ne ye Burkina Union nationale des donso du Burkina ka président ye. Kalanden dama dama ni bɛ n yɛrɛ fɛ. Ni donsoden ye Burkina. Ani Burkina donso bɛɛ jɛna ka tɔnba le sigi. Tɔn 74 le farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Union nationale des donso du Burkina ye. A ɲɛmɔgɔya kalifa ninnu ne na bi. N'o tɛ tɔn wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ Union nationale des donso du Burkina ye. Mais bɛn b'an n'u bɛɛ cɛ. An n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Siga t'a la. An bolo yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Union nationale des donso du Burkina bi. Maa minnu kɛ n'u ka carte tan fɛ. A mɔgɔ 17 dɔɔnin b'a kan. Mɔgɔ 17 dɔɔnin b'a kan. O ye carte bi minnu bolo. Bon, carte ti minnu bolo na an tɛ se k'olu dalon. Mais an bɛɛ kɔni bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ don kora ɲɔgɔn fɛ, an bɛ bɔ kora ɲɔgɔn fɛ. I ni ko. I dansɔgɔ. Karamɔgɔ Ali Konate kaw diyara n ye Union du Donso de Burkina e y'o président ye, mais Ali Union du Donso de Burkina a bɛ Burkina dugu bɛɛ de la wa? Burkina donso ka ca tilebiyan fan de fɛ. N'an b'a wele ko Grand Ouest. Bon, Union nationale des donso ka bureau bɛ nin duguba ninnu bɛɛ ra. Yala an tila n'o région ne. Bon, bureau régional b'an fɛ. Bureau national bɛ yen, bureau provincial bɛ yen. Grand Ouest ra kɔni, Union nationale ka bureau bi Grand Ouest dugu bɛɛ ra. Donc an sigi n'o ka président régional kɛ, olu y'u ka province président fana sigi, ka na se an ka bureau national ma. I dansɔgɔ. Maa ni ko. Hali bi an bɛ Énergie TV de sanfɛ, n y'a fɔ n ka invité o de bi Ali Konate Union du Donso de Burkina o président ba don, mais yanni an ka kuma sɛmɛ karamɔgɔ Ali la, hali bi ani Mari Sangare peni an n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ ala an ka commune 5 donsoba ta n'o don karamɔgɔ Tumani ka taa se karamɔgɔ Burama Siri ma, an ka jɛkulu ka nɔbila lajɛ Énergie TV sanfɛ, aw dansɔgɔ aw ni ko. Dina dugunde fadian wajibi sumunula tabari bugu baro jama sumunula baro dugu digi baro nuzu baro nula tabari bugu alimami sumunula la dugu muzo woro baro nuzu baro nula dugu kamle nilu shina ni wala sumunula la dugu mbodi nilu mbodi nilu chia di e ko wala le abela jeju jele joro fa esra wala le bora bora Sukole ba kumani ni su
para wajina ko frente problème ngale fa ko nyam ko dia tuna padu dabuye wala na fu ga yizo e ma ja ñu foga we ja ba mana da mandi lele sado ka ya je bala rekle dugu tuma ini baba ini wadi ini sega ini bara mo dege gunjige ni magi kan digi wa yana sumu gadanye mama ne kuma bele mani mangu yera mani mangu dugu na mandi ni ka taga kaburu lore ibili tigi suko wora ibi ala deni yalla nga dugu jege ma wo bedla ibi la nyoma be ke nyoma de go be ma wo bedla la nyoma kala kala te parana amana ga nyonda bode yalla sumu maga daye ne digele ka fele wo de ngele ga muta denga chetani na ko la wulo mutul na ma me na mo gele ga muta dunya beri bari bari ta wulo do be du wulo do be ye ta ko be ma to ko la bulo e ka jina do ko ke mo ne bi do we juma tane tuma ni ki yero do we ma ta ni la tani du da ala gila kalu kama mo me mana pa de ga ma maru di he mana mi firi wele ka be yi ti fa do be e ti ba do ma rasul ma do ani zu sare ni ja no fa ye wami yesu ani mbarale sigiri na ya jubani fulo jumalale sigiri Apa
Fagawari, Patrebola Bola, Adelisky Yambola, Nature Roca Bola, and Napoli, the Limoti Silala. Amana Bola, Gina Bentona for Daminapo, Canabla Yambolilla. Oya Roman Govori, put it on a trial of Adunia Frilla, Nima Elephant, do mobility Willa, I Alisa, I don't know. Suma Gongo, about do my suno. Never feel a boy by the morning now. Ani jamana ni kile ngomo kwari bari jamana kile nyina mo nyina ni mo nyina mai ko isi kile to te ka mo na kulita kulita nyenye pe wa bini ka maliki o te ka ko subura ili digi kela me wadulu ko la kuma Mugadi salu mala bulo, shukura. Untuk finisu, ni tak cuma je ni mula cuma je sama kalau cuma dia. Bari dulu beri tu si, bla bla orang, abli tu si, nafre tu. Ini babu sahaja mana dah terjadi. Orang baca tu video ni, mana dah lale. Mamuri dem fali lale murata lale jiguroni ga yakumo midalale ba murata lale jagara sangare jaide samu bile jiguroni murata bana ibalo di bari bile murata foga ke baro tadu ya murata foga ne dudu yumi idanga ya dudu bala lale Jumi ka kubati ka boy kubata la ka kama nguvu la ke bale mari ini fama ini wadi negi bola aflala ema je nyuko kama ai sumuti no nati akisi kana me ni bado ifaida ina wa ilauli bale la ko wadi wadi ngabla la dina ko ngom ko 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 mani di bi sabu wala le ini fama ini wadi ni jaga ini ba Kabakina be frère ne ka ba frère na abe tulo ay ba kare katla ka jin ga to la dula to man ble nya kara ki to mala jina muso ben sala ka ko to man ble to man ben tu che jina te be bulu to man yesu Jina te bubulu jina bubulu jarnya sangar ni no moye jina dige la boma ko yambe jina bone mi yere ya ple ale de moye la yere jina la jaga dia sangar kodo ma tebe biye doloni
sabari. Ala sago isago. Ala sago. Ni kene. Namu. Ni an dusuba fila ka kene. Ala de ala tigɛ. Namu. Dusuba tɔ pa Bamakɔ. A caman. Dusudenw sigilen filɛ. Namu. Kuma fila de bɛ n da. Adamaden. Namu. I bɛ diɲɛ kɔnɔ. Ale. I miiri. Ale. K'i tasi. Namu. I bɛ fɔ dɔ kɔ. Ale. Dɔ fana bɛ fɔ i kɔ. Ni min jɔlen nin. Ne kɔrɔkɛ don.